Ni mai ba soro a chairman zigi me ka nyamada ka nyashin jabaranu ma wala sa famu ya bise soro fe Sheri Fla TV mananga kuna foni na mimbi wala like awye malikunga ani jien fa wala kunga ma fa ngoni apma seleye kada ukyo ka fo anga jamana wasablo Conseil national de transition CNT wasade ngele ko fe ka sharia dajira le mvla do bala minungu metalike musa ka kuka anga jamana kono ulabana ka sharia dajira le ngelembene do bala metalike kaso kolashila uka kunye kunga kerengere nyana shifina ka uminu mana koke kasoro mase kaso doni damo olubi mara yoro mina nafo bolela nyona ukase ka olu fene kolashiba ukungango nyana bo sharia dajira le metalike odeka ama uladani akafo wasade keme ani muga ani wulabla ubela jele jera ku tege korota kafo sharia dajira le kado bala anga nyine kera Sadio Sidibeni akajatala Ibrahima Kulubalunga fola ukasoro lefle anga wasala dun ukala sigi sefe minkra alamsa dun octobre kalo kle bisaba seisebela uyu dado projet flala projet folo ode kunye projet portant ratification de l'ordre numéro 2025-026 PTRM du 13 août 2025 ni oye direction krengrene obina daele demisinlaka utola demisinlaka meno shiba damne santan sawa kata santa ani shegina yala ni uye kuke ukan kala sago chogo jumena yala saria bunankunkan demisinlaka ukanka kiri chogo jumena shi jume yu uya mora wala sa ukakiri ni direction ni ni dalna ukabara ubenake ukama ministry ayaka national jiraka wasla donfu wusoni minkera kanin projet ka adopté texte fla ou pour adopter CNT membre fait donc ce texte qui est au bétali qui est surveillant de prison Lucas statut kan donc Lucas statut ni a jatemne donc modification d'ordre donala modification bétali qui est agi min kankata shi min kankata nibe don korkono ani ni kankata retraité la na jatemne sans saba au farala fonction publique beka donc a pour ma fara ulu taka comme le statut autonome de Boubolo wajibi en tout cas texte pour que ka sans saba fara ou fana taka et recrutement fana sans saba fara la betaka sans saba kanga fara ulu taka au bolen ko fait système LMD donc mali ou adopté kabni sandamado donc recrutement fan fait donc en tant que au critère jatemne donc au niveau là donc ni a jatemne licencié à l'écouter diplôme na donc a diplôme licencié fana donc qui ka ako fengen donc no kera o benato anga recrutement même bolo dalendo donc anga amena seko ke parce que akadanye nyina ni ala sonama ka mo kemefla donc recruter surveillant ka korkono pour que o ka seka effectif renforcer projet flana ni ofnabe talike kiriko bunankunka krengenela maminu fanabe ka foko ni ushi janfayara sans saba fanabe na fara olu beshi ka mimba to ubseka yamora chugo mina ka concours ke ina fo folo diplôme na afara ko licence o kunja telintenga ni tegano seben ni sonkera kan licence fana mina bla bala wala sa u fana ka se ka concours ke chugo mina ani fana sans saba fana mina fara minu kuni retraité to e sans saba yi mimba to ka se ka continuer ka barake chugo mina projet nafa kama anga wasladeun uyuka sonira makeme ani mamuga ani wolonvla olu sona mashima ayremine mafana masoro kafoko u maso sente mau olu irajira kafoko projet nafa kama di ni usona ka avoter kulumbi sente la nabe wele ko commission loi ale ka saria sous saba ori temena somarena saria sous kele o sozurla ka sabuke ministre mu nesilembe saria sous la fasalima la nini ka foko ka asosoro yani kuna fundo be ulu ka se amma oye loi projet de loi organique mu bitalike conseil économique social et culturel ka donc agno o yamariati ko saria sous so folo amba fuma to kana renvoyer saria sous flabé ulu la temena folo bitalike kasula deunka surveillant amba fuma ko les gardiens les surveillants de prison uluka saria kisembe talike uluka statut kan o bayele mara kadaka na la projet ka fo wati dola ala yinna malikono ka fo ko fen fen ye baraje kulu ye fonction publique la
jamana ka baara kɛkulu la ko ka sanji 3 fara u si kan yan'u ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ani minnu bɛ don baara la ka sanji 3 fara u fana si kan mun b'a to u fana ka hali bi chance sɔrɔ ka baara sɔrɔ o tun ye laɲiniba fɔlɔ ye o lawaleyara laɲiniba filanan ye o ye Mali bɛ sariya sun en tout cas kalansen kura de kan kalansen min bɛ wele ko LMD waati caman i b'a ye diplôme dɔw bɛ yen olu diplôme tɛ yen bi diplôme dɔw bɛ yen bi olu de fana tɛ se ka concours kɛ ka da kan sariya kisɛw bɛ segin san caman kɔfɛ ka sɔrɔ o kalansenw tun ma na donc o LMD de tara ba la mun b'a to minnu bɛ LMD kɛ système LMD la licence bɛ minnu bolo olu fana ka se ka nin ye concours la minnu bɛ o to u bɛ se ka baara sɔrɔ. Texte filanan o bɛ tali kɛ direction nationale de la protection judiciaire de l'enfant donc o ye direction ye min ka baara ɲɛsilen don ka an ka denmisɛnninw u kɔlɔsi k'u lakana k'u bila sira ɲuman kan denmisɛnninw minnu ye sariya sɔsɔ denmisɛnninw minnu ye infraction causé o denmisɛnninw direction nationale de la protection de l'enfance o de kan ka occuper o la ni adoption ni ko fana kan ka kɛ i n'a fɔ denmisɛnnin dɔw bɛ yen u bilalen don pouponnière la dɔw bɛ fɛ k'u ta comment dire k'u ladon donc ka protection d'u ma donc en ce moment o procédure fana bɛ piloter direction nationale de la protection de l'enfance fɛ direction ye nafaba de b'a la a bɛ na an dɛmɛ ka denmisɛnninw mara kosɛbɛ ka denmisɛnninw bila sira ɲuman kan donc an ka société fana kisi denmisɛnninw ka action ma n bɛ CNT mɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na président de la commission loi ani membre de la commission loi minnu ye a baara bɛɛ kɛ ka nin ko bɛɛ labɛn ka labɛn pour que vote ka se ka kɛ bi. An balo donna k'a fɔ CNT maaw ka nin lasigi sen fɛ min kɛra alamisa don octobre kalo tile 30 CICB la a bɛ bila u ka mois d'octobre cadre baaraw kɔnɔ ni nin o tako filanan ye. Maison du Hadja hijidenw dɔgɔla sodo a ɲɛmaaba directeur général Abdul Fattah Sise waleɲumandɔn kɛnɛ sigira sen kan ka ɲɛsin a mɔ ka sabu kɛ a ka baaraba kɛlenw ye Saudiya jamana kɔnɔ Makatal Mukarrama Madinatul Munawwara hiji baaraw senfɛ ko in kɛra ka bɛn ni sebiri nɔgɔmuru kalo tile gale ye hôtel de l'amitié la an ka ɲininikɛlaw Nuhumu Kone ni Kadija Tarawele ka sɔrɔlen don an ka jɛ k'a ɲɛmada. Nin wale ɲumandɔn kɛnɛ ni bonyamasegi kɛnɛ min sigila maison du Hadja directeur ye a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛn ye agence tigiw bolo ni ka seriyali kɛ directeur ale ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ la hiji kɛ ko ɲuman na ani bɛn ni kelenya sabatili la agencew ni ɲɔgɔn cɛla la a bɛ cɛsiri ni baara ɲuman min kɛla n'o ye agencew dɛmɛni o ni hijidenw yɛrɛ ka lafiya parce que a ye fɛn fɛn kɛ a tɔnɔ laban bɛɛ bɛ na hijidenw de kan n'o ye u ka condition changeli bɛɛ ye hiji hukumu kɔnɔna na ka taa transport sira fɛ ka taa papier ko sira fɛ ka taa hiji yɛrɛ kɛwale ɲuman sira kɔnɔna fɛ donc an y'a ye a bɛ baara ɲuman min kɛ a ye lafiya min di an ma an ko k'an tɛ se ka to tentɔ fo an ka wale ɲuman dɔn ka a ye walasa a bɛ se ka dɔ fara a ka cɛsiri kan cogoya min na hijidenw bɛ lafiya cogoya min na agencew yɛrɛ bɛ se ka lafiya o cogoya la an ka baara kɔnɔna na. Docteur Abdul Fattah Sise kabini a nana yɛlɛma caman donna hiji baaraw la n'an ko yɛlɛma donna hiji baaraw la hiji kɛcogo tɛ mais organisation cogoya an balimamuso da sera ma sisan an ye baara kɛ ni plateforme min ye salon an ma don maa si la k'a fɔ bɛɛ ye lafiya sɔrɔ a kɔnɔna la o hakilinaw a bɔra ale la 2025 a hiji ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ parce que fɛn min kun tɛna kɛ n'o kɛra o fana tɛ kɛ ni gɛlɛya dɔw tɛ o gɛlɛya ninnu a tugura kɔ kelen fo ka taa ban don dɔw kɛra la a gɛlɛyara an yɛrɛ ɲɛna n'an taara ka bɔ o y'a bannen a tɔ tora segili ye anw bolo segili gɛlɛyara ka tɛmɛ taali yɛrɛ kan o seere caman bi yan nin nɔ fɛn caman fɔra mais fɛn min t'i bolo i tɛ se k'o fana di donc min b'an bolo o don o de dira ne yɛrɛ n'a ye siɲɛ damadɔ kɛ jida égyptienne direction na pour que an bɛ se ka solution sɔrɔ. Abdul Fattah ye baara min kɛ
pour que an ka se an ka quota bɛɛ sɔrɔ a jouera sloti ka salon jamana caman bɛ yen a ma joué Mali dɔrɔn kan dɛ jamana caman ka volet retour taara daminɛ à partir du 20 retour là mais par contre ala ni docteur Abdul Fattah Sise ka jija ani Égypteri yɛrɛ ka puissance fɛ wallahi an sera ka les 12 sɔrɔ an tɛ fɛ jamana mɔgɔ dɔw bɛ yen olu dabali banna an sera ka nin sɔrɔ cogo di a ye baaraba minnu kɛ an bɛ se ka maître de cérémonie ko heure kelen de b'an bolo ɲɔgɔn tɛ an bɛ se ka bɔ yan fo safo a ti ban de a ti ban o kumana an bɛ foli di an ka docteur ma ani n karamɔgɔ yɛrɛ ma ala ka sija ani kɛnɛya ala k'o d'a ma a bɛ jɔyɔrɔ min na nin ala ka jɔyɔrɔ in ala ka halisa ala ka jɔyɔrɔ in ala ka ɲɛ a bolo ka d'a kan n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn ɲɛmɔgɔ ɲuman tɛ kɔmɔgɔ ɲuman de bɛ i kɔfɛ kɔmɔgɔw ka ɲɛli o de b'a to ɲɛmɔgɔ fana bɛ sabati ɲɛli sira kan o la aw de ɲɛna o de y'a to directeur fana sera ka baara ninnu kɛ ko ɲuman na ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka aw bɛɛ lajɛlen barika da conseiller d'administration tɔgɔ la ani au conseil islamique tɔgɔ la ani eji guide religieux bɛɛ tɔgɔ la depuis an balimakɛ an ka directeur ba nana commande la maison de hajj la an b'a fɔ alhamdulilayi carte de concertation bi ani commission jamakulu cɛ wa carte de concertation min b'u cɛ a renforcelen don kosɛbɛ an kɔni b'a seereya k'a fɔ décision ba fɛn fɛn bi ta agence bi concerter u bi consulter agence b'u hakilila di fɛn min ye maison du aji directeur ye ale kɔni y'a ka nisɔndiyaw jira ka sanga ni nin waleɲuman dɔ min tala k'a sɛgɛrɛ fɛn min ye waleɲuman dɔn jɔnjɔn ye tableau de reconnaissance o dili directeur ma o de ye dansigi nin waleɲuman dɔn kɛnɛ ani bonyamasegi kɛnɛ in na o min t'u sigila maison du aji directeur tɔgɔ la Hotel Onomo na njigi so kɔnɔ ka bɛn ni sibiri novembre kalo tile gale ye muso cɛsirilenw dɔgɔla don gɛrɛngɛrɛnnen ta ko duruna kɛnɛ n'u donna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a labɛn bɛ jɛkulu min fɛ o ye mouvement Mali propre ye maaba caman kun bɛ a kɛnɛ kan ni ala ka jɛn ye an ka maa minnu kun bɛ Chérif Latif Jabarani tɔgɔ la Kadija Traoré Dramani Male an ka jɛ k'a ɲɛmadaw ka sɔrɔlen fɛ ni lajɛren bɛ muso cɛsirilenw u ka baara kɛlenw ani u ka wuli ka jɔ k'en yɛrɛ ye baara kɔnɔna na o fɛsɛfɛsɛ maaw ɲɛkɔrɔ ni lajɛren ko labɛnba ale kɔni a sɔnni sigi kosɛbɛ ɲinan gala de femme ani san tɛmɛlen tɔw ta o danfaraw kan san tɔw la an bɛ mobilisation caman kɛ an bɛ formation caman kɛ an bɛ panel caman kɛ séminaire caman mais ɲinan contexte gɛlɛyara dɔɔni mais al'o la an y'a essayer ka panel de haut niveau ke ani autour d'un dîner d'affaires ka se ka musow yɛrɛ damaw ka se ka musow dɔrɔn tɛ cɛw fɛnɛ b'a la parce que n'i y'a mɛn ko entrepreneuriat féminin c'est aussi les hommes parce que cɛw de fɛnɛ bɛ yamaruya di musow ma cɛw de fɛnɛ bɛ da musow la pour que an ka se ka baara in kɛ an ka se ka ɲɔgɔn ye ka masala an bɛ se ka opportunitéw sɔrɔ cogo min na pour que vraiment an bɛ se ka caman bɔ gɛlɛyaw la cogo min na nin kɛnɛ in denbaya kalifala musoba min na ale kɔni y'a ka nisɔndiyaw jira ka sanga ni nin wale in ye o min bɛ musow ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ tanu ni ka jirajɛ mɔgɔ la ni ka sɔrɔ ka wele da ni muso la ka cɛsiri ninnu ma o bɛ se k'u janto u ka kɛnɛya la cogoya mun fɛnɛ na ni ye hakilinaba de ye Fatumata Bubu ye min sɔrɔ ka musow fara ɲɔgɔn kan et puis ka musow sponsoriser fɛnɛ cogo min na u bɛ se ka taga ɲɛ u ka baaraw la k'u encourager ka hakilina ɲumanw don u la donc an bɛ a ka ni initiative in fo kosɛbɛ nin y'a 5e édition ye an nisɔn ka di kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ ta yira an na toujours muso k'u cɛsiri ka baara kɛ baara de bɛ mɔnɛ bɔ baara in bonyana a dɔgɔya tɛ tant que ni i b'a la i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la ani an profitera an ka ambassadriciya kɔnɔna la ka muso wele ka na assurance volontaire ma bari n'i y'a ye i ɲɔgɔn baarakɛla ba tɛ i b'a sɔrɔ kɔkɔrɔma donbaga de b'i la donc assurance volontaire nana ka na muso dɛmɛ i n'a fɔ cɛw mais comme an bɛ musow de ka kɛnɛ ka muso baarakɛlaw minnu qui sont pas salariés donc cogo min na u ka se ka
u ka vie assurée à nous ka demaya u ka vie. Nindine gala in senfɛ fɛn min ye jɔnjɔndili ye muso cɛsirininw ma olu min ye nɔ bɔ u ka sigidaw la ni ka u tanu an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko ni lajɛrɛ in senfɛ fɛn min ye hakilina falenfalenw ye musow ni ɲɔgɔn cɛla la kɛnyɛrɛ ye domaine kɔnɔna na o n'a ɲɔgɔnna caman de kɛla ka nin kɛnɛ munyamunya tɔ bonya. O de fana b'an kɛ k'an kuda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli kan an ka jɛ k'a ɲɛmada. Faransi jamana ɲɛmaaw ma kɔlɔkɔlɔ ni tiɲɛ da Algérie ka den ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini kuma Algérie jamana fɛ Faransi jamana bolo. Faransi jamana kalenga kun ye a don fɔ Algérie jamana den ka si latununden Algérie ma ɲɛmaa dɔ ka fɔ la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Algérie jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san kunbɛn a san 71 n'a ɲaɲani kun ye nɔgɔmuru kalo tile gale ye wa san o san y'o ye. Jamana sariya suma kɔlɔsi yɔrɔ a ma ɲɛmaa kɔrɔ in ko Musa Boudane a ko Faransi ma ɲɛmaaw kuma min na ni Algérie jamana bɛ ka ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini ni mugu ni kisɛ ye ko Faransi jamana kalenga kun do ka Algérie ka denko yɛrɛ de dabila o de y'a to Faransi jamana ɲɛmaaw a don i ka ni miiri mugujugu si la ko u ma min labaara o ni Algérie ka denw cɛ kɛlɛ in nɔ a ko bi hali bi Algérie jamana worodugu yanfa minnu sigin bɛ ye a dɔw denw natɔ diɲɛ na u ni fiɲɛ de bɛ na ka sabu kɛ mugujugu kɔlɔlɔ ye. A ko fɔ Faransi jamana ka jɔngwala jɔ a la k'a fɔ Algérie ka denw an y'a tɔɲɔ wa a ye yafa an mɔ san 130 min kɛra an bɛnbakɛw fɛ k'a diyagoya mara k'a kɛ jɔn ye an y'a sɛbɛkɔrɔ tɔɲɔ a ye yafa an mɔ ko Faransi jamana ɲɛmaaw bi u kan k'o de kɛ. A ko Algérie jamana ka wuli ka jɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya nɔfɛ ni mugu ni kisɛ ye ani Faransi jamana cɛ ko a kan ka kɛ bi diɲɛ arabu jamana bɛɛ lajɛlen bolo bolomadayɔrɔ ye. Arabu jamanaw kelen dɛ jamana o jamana bɛ diɲɛ kɔnɔ k'i tɔɲɔgɔn bɛ a ka kɛ i bolomadayɔrɔ ye i n'a fɔ Palestine jamana. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Faransi ni Algérie cɛ kɛlɛ yɛrɛma hɔrɔnya ɲini dɔ a daminɛna san 1954 nɔvɛmburu kalo tile gale ni ka kuncɛ ka bɛn ni san 1962 juillet kalo tile 5 ye. Algérie jamana san o san la don in min ɲɛnamaya fɛ Algérie marabolow bɛɛ lajɛlen la ni kunnafonidi kɛnɛbaw ni barosigibaaw ye seko ni dɔnko ni farikolo ɲɛnajɛw olu bɛ kɛ ka don in ɲɛnamaya ka bɛn ni sebere nɔvɛmburu kalo tile gale Algérie jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune surasiw ka défilé a yiriw kɛnɛ kan ni ka bonyamasegin jɔnjɔ fɛnɛ tɛnkun jamanadenw na minnu jɔyɔrɔ bonyana fasojɔ la. Farafina ye nafolomayɔrɔ ye nafasɔrɔ sira bɛɛ dɔ kɛ mɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ farafina nka n'a sera fɛnba yɛlɛmalenw minnu bɛ kɛ nafolo ye o nafa dun kuma mɔ farafina jamana bi to kɔ nka dɔwɛrɛ m'o se farafina mɔ nazarala siriki jamanaw minnu y'a mara ka tɛmɛ nin ye eresilama ɲɛmaa dɔ de ka kuma ye musolaka don a ko farafina nafasɔrɔ sira da de bɛ a kɔnɔ nka n'a fɔra ko iziningo diɲɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan iziningo rɔ farafina iziningo b'i jɔ 100 sara la ni 2 dɔrɔn de ye wa n'a fɔra ko sanni feere nasira diɲɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan 100 sara la farafina b'i jɔ ni 3 dɔrɔn de ye nin ye eresila ɲɛmaa muso ka kuma ye eresila minisiriso min ɲɛsin bɛ eresila ni jamana wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔw mɔ bolofara min bɛ o kɔnɔ ka ɲɛsin eresila ni farafina ka jɛ mɔ o ɲɛmaaba de don a ko bi ni ye diɲɛ yɛrɛ denw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan dugukolo in kan 100 sara la farafina b'i jɔ ni 20 de ye Tatiana Dovgalenko ka fɔ la a ko nka farafina ka to kɔ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ farafina ye baara ta tiɲɛ ye marabakɔrɔw minnu nɔ na n'o ye faransiw ni angleterrew ni portugaliw ni espagnw ye k'i to baara la olu nɔfɛ i taa man di ɲɛ ka sabu kɛ sɔrɔ sira yiriwaliko nasira u b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛsin fɛn min mɔ o ye e ka nafa sɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen ka doni ka taa u fɛ yen e yɛrɛ kana se ka fɛn dilan i yɛrɛ fɛ yen i ka nafa sɔrɔ sira kana se ka bayɛlɛma i fɛ yen wa jago min kan ka kɛ farafina denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o jago o barika man bon wa farafina jamana ninnu caman lon bɛ u marabakɔrɔw de la n'o ye faransiw ni angleterrew ni espagnw ni portugaliw ye a ko kɔrɔmasuru ye mun ye kafe o min bɛ sɛnɛ farafina ni nazarala setigi jamanaw ka dunda don a ko kafe nɔ diɲɛ seleke naani binna k'u ka juwa fiyɛbaw la a bɛ taa dolari wari miliyari 400 ani miliyari 60 la
ko nga o dolari wari miliyari kɛmɛ naani ni miliyari 60 farafina bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka nɔ o kafe la dolari wari miliyari 2 ani miliyɔn 400 dɔrɔn ko a barata Allemagne jamana min ni kafe tɛ falen ye Allemagne jamana kelen min sɔrɔ kafe nɔ na farafina yɛrɛ t'o sɔrɔ farafina bɛɛ lajɛlen Erislam musolaka in Tatiana Dovgalenko a ko gwɛlɛyaw minnu bɛ farafina jamanaw kan mankanw minnu ngolokolo bɛ a jamanaw kɔnɔ setigi jamana kelenw fɛ nafasɔrɔ siraw minnu bɛ farafina setigi jamana ninnu mina bi farafina jamanaw kan k'u bɔ ka t'u feere a dɔw bɛ kɛ bingali yɛrɛ ye wari kelen ŋanamu ni ka taa gɔrɔgɔjuru don farafina jamana la k'o se fɔ dolari wari miliyari 90 na saa kɔnɔ a ko o kuma na ka kan bi farafina jamana ɲɛmɔgɔw ka dɔnzengura ta ka bayɛlɛmali don bala farafina jamanaw kɔnɔ u ka nafasɔrɔ siraw bɔlen ka se ka bayɛlɛma u yɛrɛw fɛ yen ka la ka kɛ feerefɛn ye u yɛrɛw fɛ yen baaradaw ka se ka di mɔgɔw ma a nafasɔrɔ siraw bayɛlɛmatɔ k'o dɔrɔn de bɛ se ka farafina bɔ nɔgɔ la. Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump ye laseli kɛ k'a fɔ a y'a ɲini surasiya ɲɛmaayaso fɛ Ameriki u k'u labɛn u b'u ɲɛsin Nigeria jamana ma farafina ka sabu kɛ minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ ka Nigeria u bɛ k'u ɲɛtinɛ kɛ kerecɛnya ye. Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump ko ni Nigeria jamana ɲɛmaaw m'u jɔ u jɔyɔrɔ la fɔ k'u sigi k'u bolo la u sen kan ka kerecɛnw silatunu dɔ lajɛ Nigeria dugukolo kan Amerika jamana b'a ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ Nigeria la wa ladonni mugu ni kisɛ Nigeria jamana kɔnɔ ka kerecɛnw kisi maa ninnu ka faali mɔ n'o ye mɔgɔw ye minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan kobaw ko Nigeria jamana bɛ ka bɔ mɔgɔw jigi kɔrɔ wa Amerika jamana ani mugu ni kisɛ de na don Nigeria jamana kɔnɔ ka maa ninnu da ka ta ka bɔ kerecɛnw da la. Donald Trump ye nin sɛbɛn ka bila bɔlɔlɔ de kan a ma da o ma a ko a y'a ɲini surasiya minisiriso fɛ a ka kɛlɛbolo dɔ bila sen kan a n'a labɛn bɛɛ lajɛlen a ko n'u y'u ɲɛsin Nigeria mɔ a ti bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ a bɛ teliya wa a ti nɔgɔya fana ɲigɔrɔ gwɛlɛya min bɛ ka da kerecɛnw ka Nigeria mɔgɔw fɛ minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan o ɲigɔrɔ gwɛlɛya kelen de fana na da o mɔgɔw ka Amerika surasiw fɛ. Donald Trump ko kabini kelen Nigeria jamana ɲɛmɔgɔw kan'u farati n'u bɛ se u k'u teliya ka ko in ban joona. Trump fura dama kɛmɛ ka jira k'a fɔ Nigeria jamana kerecɛnw ni ɲama kɛ u mɔ u ka ɲɛnamaya yɛrɛ de bɛ ɲini ka don galama la u b'a fɛ k'u si latunun de. Donald Trump ye sarati ka di kanu ni kisi Bola Tinubu Nigeria jamana ɲama kɛlen ka kuma mɛn a ye kɔrɔfɔ nkalontigiya a ko Nigeria tɛ jamana ye jamana min kɛmɛ ka i ɲɛ tugu diinɛ dɔ maaw ni kɛnɛ karabali kan k'a ni tiɲɛ ka jan ka sabu kɛ ko Nigeria jamana kɛmɛ k'i jɔ diinɛ bɛɛ lajɛlen ye diinɛ o diinɛ kan ka bato kɛ o diinɛ b'a ka bato kɛ cogo min ka d'a ye. Amerika jamana surasiw bilama u cayan bɛ kwajidangandaw la Venezuela yan fan fɛ u kan bɛ k'u nan bɛ daragu jagolaw kɛlɛ de u maa bɛ taa maa 16 la bi. Amerika jamana kunnafonidiso Washington Post ka fɔ la kunnafonidiso y'a yira k'a fɔ kɛlɛbolo min bɔn bɛ kwajidangandaw la Venezuela yan fan fɛ a sogin don dɛ kuru yɛrɛ min bɛ k'u sɛnsɛn ka taa n'u ye kɛlɛkɛ kurun belebele 8 jiji wɔrɔ kuru min bi kunun dure ni ka taa poyi ni maa t'a ye sous-marin nucléaire a mugujugulama o kelen kurunba min fɛnɛ bɛ yen ni o bɛlɛlen bi to danganda la k'i to ji la ni ka jateminɛ kɛ yɔrɔ jan fɛ o fɛnɛ kelen sanfɛ kɛlɛcɛw olu bɛ k'u to sanni dugu cɛ Karayibu yan fan fɛ ni k'o ɲamada nin kurunba ninnu fɛnɛ fɛ o sanfɛ kɛlɛcɛw bɛ kɛlɛkɛ pankuru minnu na o ye bombardier stratégique B-52 chasseur F-35 o n'a ɲɔgɔnnaw kurunba yɛrɛ min ye ji dɔ sa ni pankuru bɛ se ka jigin a kan ka laban ka wuli a kan u kama ko porte-avions US Navy a ɲɔgɔnna kurunba tɛ Amerika jamana bolo nin sira in kan o fɛnɛ sɛnsɛn bɛ kɛlɛkɛ kurunba 5 fɛnɛ fɛ u bɔra nazarala yan fan fɛ k'u kunda Venezuela yan fan dangandaw kan u bɛ sɔn ka se yanni tile damadɔ cɛ. Washington Post kunnafonidiso ye a jira k'a fɔ sanfɛ kɛlɛcɛw ni jikan kɛlɛcɛw n'u farala ɲɔgɔn kan a bɛ taa 16 la bi Venezuela dafɛlaw la. Amerika jamana furadama Donald Trump a kɛn bɛ ka jaki ɲɛsin Venezuela na jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro mɔ
kwate ka drogu keleke akunganguye ko kumana ki dundo do unofe nga Venezuela jamana nyama Nicolas Maduro ko Donald Trump ba fede ka kele de jako ya bi Venezuela ka ninga dalamine ka ke drogu kele kuyi nonda ka mago jombe Venezuela dugujugora na fasoro sera tajude la ku bingani damineta do afe nga October kalo tle bisaba ane kele juma Donald Trump nyiningali tengune ala kuna foni dilaw fe jamana nyama ya sula yala ibina Venezuela bomwa Donald Trump ya yira ka fo Venezuela boni hakilina te la folo ningele ke mina nununi amo dume kata Venezuela danga ndaula abi majoro o defene bi danzigi bamananga kuna foni nami mbarala nyonga kalase awmo kuna foni diso nyema ya sofe ka benini mpanyi ka ufu ka wale nyimando maliko no ani maliko ka kambe je kuma wore na la kaje